Yɛrɛma hɔrɔnya ale kalo min jɔlen filɛ nin ye nin waati ninnu na an na to ka ji da an ka jamana koba dɔw sɛnɛ na keba Alpha Umar Konare n'a furumuso n'o ye Adamba Konare ye keba olu ka livre belebeleba in b'an bolo yan livre min ni Mali a don dumanw caman b'a kɔnɔ a fa sirilen do ka tila k'a kɛra don min k'o bɛɛ lajɛlen sansalama kɔnɔ keba livre min maa caman bolo u bɛ kunnafoni t'a kɔnɔ nka u t'a fɔ k'u y'a ta livre in kɔnɔ dɛ o fana man ɲi n'i ye fɛn o fɛn fɔ a taara yɔrɔ min i b'o yɔrɔ fɔ o b'a to maa wɛrɛ bɛ taa ɲini k'a kalan sɔgɔmada in na keba an bɛna ji da ko min sɛnɛ na a ma nɔgɔn dɛ i t'i labɛn n'i ka surun dayanfan na on zone nous aujourd'hui armée ani coup d'état ah keba fɛn min labɛnna ka ban nin kɔni bɛ fɔ bisawo ni min bɛ kɛ kɔni an b'an sigi n'o tɔ de ye sa n'o bi ta in kɔni na fɔ dɛ sɔgɔmada in na keba i b'a kalama fɔlɔ ko Modibo Keyita kɛra Mali président ka kalama t'a ye i b'o kalama kɔni o y'a damana baabu ye don la minnu fana dayɛlɛ k'o ɲininkaliw kɛ o ko nana cogo min ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna élection ma kɛ k'ale sigi président la dɛ a ye san 8 jamanakuntigiya min kɛ kalama ta a ye maliyɛnw ma taa vote kɛ nka a ko kɛra cogo di an na tila ka o fana baabu dayɛlɛ don dɔ la bi sɔgɔma an ye saloli kɛ Adamba ale ni Alpha Umar Konare ka gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Mali donbaw les grandes dates du Mali an donna ale kɔnɔ keba an bɛ ɲininiw la kunnafoni di gafe dɔ fana bɛ yen ko Inter de Bamako a ɲɛmaaya so bɛ maa min bolo o ye muso ye Aminata Sanogo an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan olu fana ye fasiri dɔw kɛ an ye dɔw ta olu la ani an yɛrɛ ka ɲininiw keba ko janfan fangandaraki ani fangajaso mun sera ka sen sɔrɔ ani minnu ma se ka sen sɔrɔ k'a ye mun ɲɛ Mali jamana ye keba maa caman bɛ kɔrɔtɔ n'u ye nin kuma in mɛn k'a dɔn k'a dɔngala kari mun ni mun bɛna fɔ ninnu fɛ bi sɔgɔmada in na olu dɔw b'a fɔ ko mun de bɛ nin ko in kɔnɔ keba dɔw bɛ yen olu bɛ caman dɔn a la maa fɔraw caman fana bɛ yen a bɛ se ka kɛ anw bɛ fili sabula an ye sɛbɛnw ta yɔrɔ minnu na ani an ka ɲininiw y'an se kɛnɛ minnu kan olu ka an bilasira yaasa an ka se k'a ko latile an bɛna na min fɔ keba Mali jamanakuntigi fɔlɔ min lakodɔnna maliyɛn bɛɛ fɛ o ye Modibo Keyita ye ale kɛra jamanakuntigi ye alamusa don dɔ septembre kalo o tile 22 san 1960 ani 60 san keba min ye Modibo fanga ye a kɔni nana sabula bɛrɛbɛrɛlitɔ ne tun b'a bolo keba n'o ye parti politique ye sina o yera a la koyi ngwara daw tun bɛ yen waatiw nana gɛlɛya kosɛbɛ o y'a to Modibo Keyita u nana ka na ale senkɔrɔma cɛ kɛra ni maaw ye sɔrɔdasi cɛ kamalenw minnu nunjuru tun bɛ maa min bolo a waati o ye lieutenant Musa Tarawele ye o senfɛ Modibo Keyita tun bɛ baara kɛ ni sariya su min ye parti min tun b'a bolo bulon min tun b'a bolo u y'o bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen pewu ka na ni sariya sunba kura ye k'a fɔ sa ko an donna deuxième république ye ale kɔnɔna na bɛrɛbɛrɛli tɔn kelen min tun bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko UDPM Union démocratique du peuple malien a ɲɛmaa ti maa wɛrɛ ye général Musa Tarawele keba ale de ye fanga ta novembre kalo tile 19 san 1968 san wa a yɛrɛ kɛra ko ɲɛnabɔbaa ye nka fɔnkɔɲɔgɔnw nana ye a fana ka fanga kɔnɔna keba janvier kalo san 1969 san a nana ye k'a fɔ an ka armée kɔnɔna na bɛn tile tun tɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnw nana caya comité militaire n'o ye sɛmɛlɛni ale min tun bɛ fanga la a y'a ɲini an ka wolomasiri taba maa mafalen 11 fɛ k'olu ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la keba o ka daminɛ mai kalo tile fɔlɔ n'i y'a ye k'a fɔ u y'o d'olu ma siranna kun kɛlen don ka sɔmin kɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ min dɔn sɔrɔdasiya la sɔrɔdasi denmisɛnninw ni fanga tun b'u bolo olu t'o ɲɛdɔn maa mafalen min tun bɛ a la keba a waati o ye colonel Seku Tarawele ye wolomasiri tabaw ka baro kɛlɛtigi ɲɔgɔnna kun don Modibo tile la
maa min bɛ n'o faral'o kan o ye colonel Pinana Darabo ye ale fana tun ye Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye waati min na fangadaraki nana kɛ a yirala k'a fɔ ko min ye utukalo tile 12 ka taa bila tile 13 la Mali gouvernement Modibo Musa tile la u ko ko ja wɛrɛ dara olu ɲɛ tuguni Keba nka o ja in o ma se ka ɲɛ sɔrɔ o kɛra a bɛ fɔ min ma nanzarakan na tentative de coup d'état fɔlɔ min taara ka ɲɛsin Sɛmɛlɛni fanga ma nka ale a kuma a ma wɔyɔ kosɛbɛ a danna sira la ni maa min kun tɛ fanga kɔnɔ fanga masuruna na olu ma o kuma in mɛn kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye septembre kalo min nana da o kan gouvernement ale yɛlɛmana yɛlɛmako sabanan na kabini Musa Tarawele n'a tɔw ye fanga ta novembre kalo san 1968 san lieutenant Musa Tarawele u ye ale kɛ fanga ɲɛmaa ye k'a kɛ jamanakuntigi ye k'a kɛ Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Keba min ye lieutenant Musa ye u ye ale kɛ ɲɛmaa ye min ye capitaine Yɔrɔ Jakite u ye ale kɛ ministre d'état ye Keba décembre kalo la min ye cour de sûreté ye n'o tun bɛ yan kiiritigɛ tun bɛ kɛ o la o ye sɔrɔdasi ɲɛmaa maa 33 ale ni dugumataw k'olu kiiri ka tila ka u bila ka taga min ye cɛncɛnw kan ko sabula baara jagoya baara k'u ka t'o kɛ a yirala sa Keba ko maa minnu tun don n'olu tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ka taga ɲɛsin Musa n'a ka mɔgɔw ma n'olu minɛna o ye capitaine Dibi Silasi Jara ye bɔbɔkɛ ka taa fara Alassane Jara kan ale ni sergent Boubacar Traoré kulu de tun ye maa 33 sɔrɔdasi na olu ka nundonbaa ye avril kalo tile 8 san 1971 san Musa Traoré a y'a fɔ tuguni Keba ko min ye fangadaraki kun bɛna ta ka ɲɛsin ale ma koyi zen ta a ka ministre d'état n'o ye premier ministre ye Yɔrɔ Jakite capitaine ale ni Maliki Jalo ko olu de y'o baara in kɛ o waati la Keba min ye Maliki Jalo in ye ale tun ye commissaire à l'information ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen minɛna ka bɔ u jɔyɔrɔw la ka taa u kiiri juillet kalo san 1972 sûreté cour sûreté ale fana fɛ tuguni u ɲangina k'a yirula sa k'u fana ka taa cɛncɛn ka taa denikaw fɛ Keba travaux forcés an bɛ maaw hakili lajigi Yɔrɔ Jakite ale bangena san 1932 ale yɛrɛ tun ye sɔrɔdasi denmisɛnnin a ye sɔrɔdasiya kɛ kabini a denmisɛnninama min ye a ka cɛkɔrɔba ye a yɛrɛ ye o fana ye sɔrɔdasiya kɛ min ye Faransi sɔrɔdasiya fana a y'o kɛ wa a taara Indosinikaw fɛ yen kɛlɛ la min ye capitaine Yɔrɔ Jakite waati min na coup d'état bɛ kɛ Keba Musa ninnu bɛ coup d'état kɛ waati min na n'o o ye novembre kalo tile 19 san 1968 o y'a sɔrɔ a fɔ yɔrɔ masa ko EMIA n'o ye Mali école interarmée ye n'o tun bɛ Katikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ coup d'état waati y'a sɔrɔ Yɔrɔ y'o directeur de ye Keba maa kofɔlen a ye livre sɛbɛn ko min ye tɛgɛ n teri n'o ye Inhumain Ami ye a y'o roman in bɔ san 1963 min ye octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 Keba Musa Traoré u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel ye i y'a mɛn ka ɲɛ wa octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 Musa Traoré kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel dafalen ye min ye Musa Traoré ale yɛrɛ fana a bangena san 1936 Sɛbɛtukaw fɛ Kayi min ye sous-officier tun don a tun bɛ Faransi ka armée kɔnɔna na a ye lieutenant sɔrɔ san 1964 min ye Musa Traoré ye instructeur fana tun don école militaire inter-armes la Katikaw olu fɛ yen min ye a b'a fɔ yɔrɔ masa ko sɔrɔdasiw ka yɔrɔ min bɛ Kati n'u b'a fɔ ko formation kɛyɔrɔ Musa kun bɛ yen coup d'état kɛ waati Keba Musa Traoré ninnu ka coup d'état u y'a yira ko maa caman tun ye jan da olu ɲɛ k'u b'a fɛ ka coup d'état kɛ olu la février kalo tile 28 Radio Mali ale ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya
k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Semeleni yɛrɛ maa mafalen belebele 3 ye ko tɛgɛ dara olu kan ko sabula k'u tun b'a fɛ ka comité militaire janfa min ye coup d'état ye k'olu fana tun bɛ k'o boloda Keba ninnu tun tɛ maadenni ye dɛ. Lieutenant colonel Kisiman Dukara, Karim Dambele, Cɛkɔrɔ Bagayogo ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ tun b'u la sabula a waati a y'a sɔrɔ Kisima ale de tun ye Wolomasiri Tabaw ka minisiri ye Keba. Min ye Karim ye ale tun ye baara minisiriw ye ani yɔrɔbaw jɔli o directeur tun ye ale ye. Min ye o minisiri tun ye ale ye. Min ye Kisima Cɛkɔrɔ Bagayogo ye sécurité d'état directeur tun ye ale ye waati min na u bɛ minɛ Musa fɛ février kalo tile 28 san 1978 san k'u tun b'a fɛ ka fanga daraki ka Semeleni n'o ye comité militaire ye k'ale janfa. Musa Traoré a y'a fɔ ninnu de ka minɛli senfɛ Keba ko nin cɛ minnu filɛ nin ye k'u tun bɛ u yɛrɛ ka nafaw de ɲinini na sɔrɔdasiw ka nafa k'u tun tɛ k'o ɲini ko wa ko ale tun tɛ jɛn n'a ye cogoya si la. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka sɔrɔdasiw tɔgɔ tiɲɛ k'olu to fanga hukumu kɔnɔna na u kana na kojugu ta ka ɲɛsin sɔrɔdasilakaw ma k'o de la sa jamanadenw ka hakɛw dafali hukumu kɔnɔna na ko a ye ninnu senbɔ k'o la k'u minɛ. Cɛkɔrɔw minɛ don Keba i bɛ joliba dɔn wa joliba ni Cɛkɔrɔ ka vie donnen don ɲɔgɔn na tan ni joliba ase o fana ye baabu wɛrɛ ye don la minnu fana dayɛlɛ. Cɛkɔrɔ ka taw de ni taga Keba o fana ye baabu wɛrɛ ye. Nin ye Dibi Silas a n'a tɔw de ni Sunkalo ye capitaine Sunkalo ni ne tun bɛ Kampala la n'i taara sɔrɔ yen Moribo ka saya kɛra ka nin to Kampala ɲɛmɔgɔya la Keba. Sunkalo ale de ye capitaine Sunkalo ye. Maa min don bamanan don dɛ ale kɔni ye bamanan yɛrɛ yɛrɛ ye. Musa Traoré kɛlen ka ninnu minɛ a ye nin kuma in de fɔ Keba nka tile 2 o kɔfɛ min ye Kisiman Dugara ni Karimu Dambele ani Cɛkɔrɔ Bagayogo olu minɛlen tile damadɔ o kɔfɛ tuguni tuuru sera colonel Charles Samba ma. Charles Samba Sissogo ale tun y'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye Musa Traoré ka tile la u ye ale minɛ ale ni maa wɛrɛw fana k'olu minɛ Keba k'olu fana tun b'a fɛ ka fanga daraki kɛ ka ɲɛsin Musa n'a ka maaw ma olu nɔfɛ sa maa 30 o de jalakira k'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ k'u sen don o fanga daraki in na olu ni maa 3 tɔ ninnu n'o ye Kisima ninnu ye u y'olu bɛɛ lajɛlen fana kɛ kelen ye. Musa Traoré san 1975 san a y'a yira sa ko yaasa ka fanga ka se ka fɛ min ye maa minnu bɛ yen ko n'olu ye politiki mɔgɔw ye Keba ko ka olu labila. I y'a faamu kasoladen nana caya ko minnu ye politiki mɔgɔw ye san 1975 san ko ka olu dɔw labila ten. O bilali senfɛ juin kalo tile 2 maa 15 n'olu tun ka surun président Modibo Keyita la olu bilara ka t'u ka so. Octobre kalo tile 18 san 1979 Keba maa 41 olu ka kiiri daminɛna Bamako Sûreté la tuguni. O kiiri de senfɛ sa min ye officier 43 olu kɔni jalakira k'u tun b'a fɛ ka fanga daraki ta ka ɲɛsin comité militaire Semeleni maaw olu ma ani u nɔfɛmaw maa kofɔlen 3 in n'o olu tun bɛ a la sa n'o ye Kisima Karimu ni Cɛkɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kiiri la o ko in senfɛ. Keba min ye kiiri kɛlen tile 3 o kɔfɛ u ye Kisima ale ni Cɛkɔrɔ k'olu ka t'u si kaso la olu bilara ka taa tawdeni. Min ye Karimu ye k'o ka san 20 kɛ kaso la maa tɔw bɛ yen n'o ye Charles Samba ye o ta kɛra san 5 jagoya kaso o ye dɔw ta olu kɔni ta kɛra san 15 jagoya kaso ye dɔw fana ta kɛra kalo 6 kaso ye min ye maa 14 u y'olu labila k'olu ka t'u ka so k'olu sen tɛ foyi la Keba kiiri de y'o kɛ n'o ye cour de sûreté ye. Février kalo tile 27 san 1979 Keba kiiri kura wɛrɛ dayɛlɛla tuguni Tombouctokaw fɛ yen nka Zeyi min ye comité de sûreté a yɛrɛ maa mafalenbaw ni a cɛbaw
olu caman tun kan ka y'o kiiri fana kɛnɛ kan nka o kiiri o tilara ka jɔ sabula min ye sɔnnadoba kelen ye n'o ye maître Jean Paul Chevrier ala y'ale ka kalifa minɛ a la kiiri nana ɲɔngiri nka o kiiri kelen tilara ka daminɛ tuguni mars kalo ale tile 8 tumutukaw fɛ yen u ye maa dɔw ɲangi ye mars kalo tile 9 Kisima Dugara b'o la tuguni Joseph Mara bɛ o la san 20 kaso n'o ye Musa Mara fa ye ka taa se maa wɛrɛw ma u kun ye minnu minɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa nin bɛɛ lajɛlen keba an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Joseph Mara ye u kun y'ale minɛ janvier kalo tile 2 san 1979 min ye janvier kalo tile 4 a nana ye k'a fɔ sa ko maa caman tun b'a fɛ ka muruti wɛrɛ boloda tuguni nka Musa a fɛɛrɛ bonyana o la a ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ k'olu mɔgɔw lada Musa Traoré y'a ka fanga kɛta keba min y'a nɔfɛmaw caman ye olu kɔni olu bina min ye juin kalo tile 11 san 1997 cour de sûreté ale ye Tɔnbɔkutukaw ka kiiri ko min kɛra ko ma ɲɛ ko ka segin k'a kan ko k'a kari ka bɔ yen maa minnu bɛ a bɛna ta u tora kaso la dɛ cour de sûreté ale ka kiiri cour suprême ko o ma ɲɛ cogoya si la ko k'o bɔ ka bɔ yen nka o bɛɛ la keba mɔgɔw tora kaso la n'an bɔr'o la furancɛla fangaw ni coup d'état ko kɛra cogo di keba min ye Mali jamana ye ni a ye maa min ja i bɛ se k'a fɔ ko maa caman bɛ yen n'olu ye kalan kɛ n'olu ye faamuyali kɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛɛ bɛnnen don fanga ɲinini fanga marali kabilatigiw b'o la dugutigiw b'o la min ye maa mafalenw bɛ o la démocratie fanga nana kɛ sa bɛɛ lajɛlen bolo n bɛ se ka fanga ɲini k'an wuli k'an jɔ k'an cɛsiri nka fo n ka don tɔn dɔ la a kɛra cogo sugu n ye ɲɛsin o n ye n kɔ don o n ka kɛ tɔn na n ka tɔbɔtɔ n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dibi la walima kɛnɛ kan n ka mago to démocratie ale nana n'o ye keba a fana n'a kɔlɔlɔ wulila ɲɔgɔn fɛ dɛ janfa fanga dafiri ale ni u yɛrɛ ka kuma institution républicaine k'olu bɔ k'u bin fɛɛrɛ dun sigilen don sariya sunba kɔrɔ ko sariya sɔsɔ don nka min ye san 1991 san o nana bɛn ni Musa fana ka fanga binni ye keba o y'a sɔrɔ sa mars kalo tile 26 bamakɔkaw kumunenba kun don min ye Amadu Tumani Ture ale n'a nɔfɛmaw ka kɛ ni jamanadenw ka wulikajɔ ye olu fana nana ka na Musa bɔ k'o bin CTSP o sigira a ɲɛmaaya dira lieutenant colonel Amadu Tumani Ture ma min ye juillet kalo o kɔnɔna keba ATT fana n'a nɔfɛmaw ko coup d'état kun bɛna kɛ olu la o coup d'état kun bɛna kɛ jɔnni fɛ n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ye commandant Lamini Jabira ye a sen fɛ min ye Musa ka garde corps kɔrɔ n'o ye Umar Jalo Birisi ye olu bɛɛ lajɛlen minɛna ATT n'a nɔfɛmaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu sɔrɔdasi ɲɛma dɔw u tun b'a fɛ ka fanga ndaraki ale kɛ min ye ATT ye transition kunkurunin kalo 14 fanga ndaraki 3 ɲɔgɔn ko o fɔra da kɔni donna min na k'o fɔ ni bɛɛ y'o mɛn o ye Lamini Jabira ale ta ye o fɔra bɛɛ sabula ale yɛrɛ tun bɛ CTSP kɔnɔna na jɔyɔrɔba tun b'a bolo keba ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ an ka jamana ni coup d'état ani janfa ni fanga ndaraki k'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka kuma caman a bɛ kɛ ka sɔrɔdasiw k'olu de to fanga la kosɛbɛ keba an ka jamana kɔnɔ sivili 2 o de gɛrɛ ka bɔ fanga la ni marifa ye Modibo ale ni Sebenikɔrɔ Burama nka ni fili bɛ kuma na maa bɛ se k'a latilen sabula ATT 11 militaire non ah 11 militaire général d'armée ATT fana coup d'état de nana ale fana bɔ yen keba mars kalo tile 22 san 2012 ale fana u nana ale fana cɛ ka bɔ yen maa minnu y'o kɛ sa o ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ye n'o o ɲɛmaaya tun bɛ Amadu Aya Sanogo bolo ale n'a nɔnaw olu fana nana u fana ye waati dɔw kɛ maa dɔw tun b'a fɛ ka fanga ndaraki kɛ o la o dɔw jelibɔn bonyana kosɛbɛ bere rouge ni bere vert ka kari ɲɔgɔn na o waleya nana kɛ o kɔnɔna na sama-samali nana ye fanga nɔfɛ kosɛbɛ président de la république n'o ye transition ɲɛmaa ye fo ka t'o dasi kuluba faama sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko k'o bila su bila yɔrɔ la o ka taa farajalakaw fɛ ka taa furakɛ ka tila ka segin ka na min ye hali o bɛɛ la Aya n'a ka maaw ko fanga ndarakilaw ko olu bɛ yen mars kalo capitaine Aya Sanogo ale fana ye CNRD sigi k'o baaraw sigi sen kan u ni seerew y'a karabu ɲɔgɔn na nka olu tilara ka fanga to jɔnkuna bolo
keba samba fulani mugan nyugu ye nyaga wuli ka kɛ ni M5 ka wuli ka jɔ ye fangandaraki a nana kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ min ye surasi denmisɛnnin kuraw ye olu fana nana ka n'o sigi o ye CNSP sigi o ɲɛma o kɛra min ye colonel Asimi Goita ye a n'a nɔnɔw bɛɛ lajɛlen Sadio Kamaraw bibi na olu de bɛ fanga la u fana ka waati kɔnɔna keba u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2022 san ko fangandaraki dɔ tun bɛna na k'o la o tun bɛna kɛ maa fɛ maa min n'o tun bɛ CNT kɔnɔna na nin waati laban in fana na an y'a mɛn ko utukalo tile 15 san 2025 min ye fangandaraki wɛrɛ o fana tun bɛna na kɛ Asimina nɔnɔw u bɛ min fɔ ani u tɛ min fɔ keba fangandaraki danganamalenw ani u bɛ minnu to yen n'u tɛ kuma ko la ko o de ka ca ni ba n'a si ye bi fanga in minnu y'a dili don k'olu bɛ ɲɔgɔn bolo u ka bɛn u ka ɲɔgɔn faamu u ka ko to ɲɔgɔn ta la k'o de b'a to bi n'u bɛna se ka fɛn minnu kɛ don nataw la maa caman ko olu yɛrɛ ka bɛn o de ka gɛlɛn u ma n'o tɛ min ye kɔkaw ye olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa ko n'u bɛnna u y'a daminɛ cogo min fɛn minnu ka nɔgɔ u bɛ se ka olu sɔrɔ wa min ye jamanadenw ye u kana ɲinɛ olu fana kɔ keba an ka jamana kɔnɔna na jamana k'a daminɛ 1960 la san 1960 Modibo Keita kana se Asimi Goita ma maa si tɛ se k'a fɔ nin coup d'état hakɛ de kɛra nin fangandaraki hakɛ de kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ de fɔ nka maa si tɛ se k'a fɔ ko nin da in don coyi i bɔra min kalama ani ma bɔ min kalama nin y'a la kumabaw ye sɔgɔmada in na jamana fana de nin bɛ taa keba an tɛ dugawu kɛ fɛn bɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ dɛ foyi tɛ yen min bɛ bɛn bɔ yaasa ka ɲɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔgɔmada in na nin kun ye an donkan ye yanni an ka don kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ an ma degun sɔrɔ